comme be rogre ala ka bo karili mano afo do nyana we chef andin ni chele be ko chef andin sabani chef andin sabano ba se ba kan bisne c'est comme ça moi n'importe chef an sugo su to abuta lo frafin lo ba ni mo bi le ni gereze ka teru ko bi no de ni ko na fo ko no ko usa ko nga ka ko na fa so la mo be tunga fa luti ande ima ko be gereze la 600 gereze so no o la kan ibe papier ko la ni wati na no ini torano ini ni torambe barakola ni wati na kana dogre kede chef andin sabani o be chei chef andin na ni o muso nono kelengelen yebe nono na jido kem na ko be nono kaka ibe chef am da la ba barabara na ka tubi ha ni ya barabara na ka tubi atubi nu ko fe ka bato ima tubi ya iba laji abe suma ikana ka foka be sho ta abe suma la fa la prof men ya gbanima laji wati mina ya gbanima laji wati mina o wati tasamla isiga kuna asaraka ajirala la ma fa usabari tire ma fa ngomu yene kana de ma fa ngokana mo fa de ajira alala bila ira alala hami ira alala ya sebe shefa ka bismillah ka sebe donc rahman ka sebe donc rahim ala ya sebe kan te kabano abla non dido ke ça ko ibe nono ira maka ka shefa din sabam bla ka mais si diva sebe français la do na ba kan wuri kan ni kan nantra nteni fenge funyana tukunde do na ni kan nanti fenge funyana tukunde nguma ngo shefa din saba ka seba ka bismillah rahman rahim ka seba ka mi ka bismillah ka sebe donc rahman ka sebe donc rahim asaba olibe chetai dido ke ça do kono le kanja ki jaw nono so ki ja kaka iba bla kono ka tobi na mona amona ka ban ler na ka ban peu ite dogre kede ala meka nesi me tu kono neni momo le bien an alon ka ban ski me godom ni kan wo nu kono torba do ke do jabila aku bama tra tejoro ni yake abike awa whatsapp isa famna do mena même finina san kana yola chefan a sebla chefan ka bismillah ka sebla kinga rahman ka sebla kinga rahim jikete sa do kono iwe nono kaka chefan din sabam blaka bile ni makobe ka foko ka karabaka be 600 dai che dan marché de ka se ka trasali ibe na progo kungo na ma ka chudi sa ibe tunga fe barako bila ma ka chudi il est rebe papier ko meta papier ko rendez-vous la mena ka chudi meta papier ko rendez-vous la mena ka chudi ou bien doka la barako la ritanye et doka barako la ritanye et ça bina se ka bo asira fe wa doka papier ko la ritanye et ça bina se ka bo asira fe tadi men na furo la et c'est men na sorwa men ni ko et ça bina kawa me furu ko na furo me furu ke na furo ni ko be et ça bina se ka kaite dogre kede manwa je mamsu alla ka bo karima business le chef en train ka rahman se be train ka rahim se be train ka ni ba fa se be français la alla be kambe men ni jidon gesto tsa kono ibe nono ka ga be chef en din sabam bla ka iba to bi na amona wati na agban ma bi buru wati na de ima ko be fem na ka nyagban de buka ka nyasuma dima asraka ka gban man straka ala lebu bongala tro bongala fana bongala ni boneka ala ni keneka ala ni poeta ala ni fota ala ni tuta ibe ni belle fois kan ka bampe ni bana be fola kan ka bampe o iba sigi to be suma no ko fe na suma tata saraka ni anya suma to yeka na pro so to ka million to ka milliard so to ni bana be fola ka ba pe kala ka ba to no chefa no woro iba do mumu ni ka ji iba boji kono ka pla da bolante fana ni ka ji agban matena iba saraka iba fa la bi nyagba ni sire ni toro ni wala ko nyagba to mo na ka ba ya ji agban ma ji ka ba ega ji tina ali baba saraka agban ma saraka ka nyagba toro buga ibi na to abe suma donno na suma na ka ban ibi na saraka imma ko be mina ni dinga nya tadi mbashi kolewa rukolewa gerezia kolewa kolewa papio ko na monami ni ka to dara kono
i b'a saraka o bɛ i b'a bɔ ji kɔnɔ fana. I t'a bɔ ji kɔnɔ i b'a to nɔnɔ kɔnɔ i b'a saraka. Ka saraka. mais a bɛ to nɔnɔ kɔnɔ ka suma ou bien. a bɛ to nɔnɔ kɔnɔ o la i ka suma ye. n'a sumana ka ban pewu i b'a saraka sisan. a saraka na ka ban i b'a saraka sisan a saraka na sisan ka ban pewu i bɛna sarakala ka ban nin na a sumani sarakala ka ban i bɛna sumani sarakala ka ban. a gbani de saraka. ka ɲagban bugan. ka sɔrɔ ka n'a sumana i b'a saraka kɔ. i b'a saraka ɲasuma tɔgɔ ye ani mako bɛ hɛrɛ ni fɛn mun na. i b'a faamuya i b'a saraka n'o tɔgɔ i bɛ sɔrɔ sisan ka sɛfan wɔrɔ ka don. n'i tilala ji in ta fara ji dɔ kan k'i la i nugu i b'i nugu ko siɲɛ kelen k'o lɔrɔ kelen na ka dɔ min o yɔrɔ la yen. kana fani dun sur le champ dɛ ala kama a tɛ bɛ ja. ni ji tɛ ja i la i y'a kɛ hami min kama o hami o bɛ ɲɛnabɔ. sɛfan bɛ dun ka sɔrɔ ka ko. sɛfan bɛ dun ka sɔrɔ ka ko. sɛfan bɛ dun i bɛ sɔrɔ sisan ka ko sisan. i b'a faamuya donc n'i tila i b'a ko siɲɛ kelen pewu de bɛ jɔn de bɛ. mais comme quoi équipe ne va donc c'est pas comme non donc maintenant avec finger tanu il va dire il a femme non bon il là nous on a là il a femme non voilà donc avec finger tanu ça na abonnement wati ay haketo dans les na go le ka finger donc maintenant abonnement wati il va straka ka nyagba ni toro ni juga si nyagba finger ta ka buka. Même dobe au calou de nyama lonte électrique ni to kan leke ni souvent il va nyama lobe di démarrer bon maintenant il m'a siki gaban il est ka gban master ka nyagba ni toro buka no il ka sika sumana no asumani bina straka ma ko be marché ni fo munani ni bo lu kwa kan sisa il est chef en oron il va dum il m'a chef en dum gaban chef en dum nu ko fe gaban pewu il te dogre kele mo jina rema jido kan iba ta iba ko shia kere pewu il kan soro toro ya ko ni mi o toro kana to il kana fando ni ma jade ato ni jale to ko ira bi bile mo oko ni ya ko mina o be nyana bala bo ki o be ke ma ba o sa ba ri ti de ya lona ge ma ba o sa ba ri ti gen ya ke mi fenge mina ni abeke akumbe ke ile le bi de nya ko me nigla na chuji ni wati da na lobe chamana ka na lobe pati be chamba be parate sur la warte no na ni ke ani maru chani na lobe bila be sira bina na ni ke ala be boda dama abe sira sur abina esa famna be bina kala jabi dola ala ka anjana assalamu alaikum inshallah.